كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا وسبحان الله بكرة وأصيلا لا إله إلا الله والله أكبر ولا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر ولله الحمد اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وعلى آل محمد وسلم تسليما كثيرا وسلم تسليما كثيرا الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر ولله الحمد الله أكبر كبيرا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا وسبحان الله بكرة وأصيلا لا إله إلا الله الله أكبر ولا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر ولله الحمد اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وعلى آل محمد وسلم تسليما كثيرا وسلم تسليما كثيرا الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر ولله الحمد الله أكبر كبيرا الله
أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا والحمد لله كثيرا سبحان الله بكرة وأصيلا وسبحان الله بكرة وأصيلا لا إله إلا الله والله أكبر ولا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر ولله الحمد الله أكبر كبيرا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا وسبحان الله بكرة وأصيلا لا إله إلا الله الله أكبر ولا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Anyina nimbe chemi nusimbe bisigidala ko yesrabla. Kwa mi yoro gbanyana mo shoman be gebeto boro sigiro be ni ka desen. Donc amena nyini ambamso fe oye la do bena do misiri kono. Donc e jaw ni mu be bisigidala o yesrabla mo go betena. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر ولله
الحمد الله أكبر كبيرا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا وسبحان الله بكرة وأصيلا ولا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر ولله الحمد ولله الحمد اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وعلى آل محمد وسلم تسليما كثيرا وسلم تسليما كثيرا ولا إله إلا الله ولا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر ولله الحمد ولله الحمد صلي الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر ولله الحمد الله أكبر كبيرا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا وسبحان الله بكرة وأصيلا ولا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد أيوة كنت لكليب بنا ni àti láti gbé ìjọba àtà ìrìn ẹ̀fẹ̀ fẹ́nà ara mi. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر ولله الحمد ولله الحمد الله أكبر كبيرا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا وسبحان الله بكرة وأصيلا ولا إله إلا الله ولا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر ولله الحمد ولله الحمد اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وعلى آل محمد وسلم تسليما كثيرا وسلم تسليما كثيرا ولا إله إلا الله ولا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر ولله الحمد ولله الحمد On a annoncé, c'est pour toi.
Oui, tiens, faut annoncer. Faut annoncer. Ouais, voilà. Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Après la prière, si quelqu'un a oublié sa clé, il peut passer une fois. Voilà, il y a quelqu'un qui a oublié sa clé. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Hassan. Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. هم يأكلون كما يدرون أين هنا؟ ما يصير Service de gardiennage. Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nous demandons à les gens qui sont assis à la sortie des grilles, tout juste à côté des mosquées, laisser la voie. Voilà, d'essayer une voie pour que l'imam puisse descendre. Tout à l'heure, nous allons commencer, Inch'Allah. Donc, il sera de plat pour que l'imam puisse casser. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله لا إله إلا الله. الله أكبر الله أكبر الله أكبر، الله أكبر. ولله الحمد ولله الحمد. الله أكبر كبيرا الله أكبر كبيرا. والحمد لله كثيرا والحمد لله كثيرا. وسبحان الله بكرة وأصيلا سبحان الله بكرة وأصيلا. ولا إله إلا الله ولا إله إلا الله. الله أكبر الله أكبر الله أكبر، الله أكبر. ولله الحمد ولله الحمد. اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وعلى آل محمد وسلم تسليما كثيرا وسلم تسليما كثيرا. ولا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر، الله أكبر. ولله الحمد الله أكبر الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر الله أكبر الله أكبر، الله أكبر. ولله الحمد ولله الحمد. الله أكبر كبيرا الله أكبر كبيرا. الحمد لله كثيرا والحمد لله كثيرا. سبحان الله بكرة وأصيلا وسبحان الله بكرة وأصيلا. ولا إله إلا الله ولا إله إلا الله. الله أكبر الله أكبر الله أكبر، الله أكبر. ولله الحمد ولله الحمد. استقيموا اعتدلوا. أي صفحة لي أي سأقول لنا بس كلامنا. الله أكبر الله أكبر
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. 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 الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهم علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم
وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد تلك حدود الله فلا تقربوها كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا ولا إله إلا الله. الله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله يفعل ما يشاء ويحكم ما يريد. لا إله إلا الله الولي الحميد. الله أكبر ما صام صائم وأفطر. الله أكبر كل ما لاح صباح عيد وأسفر. الله أكبر ما هلل المسلم وكبر. أفطر الصائمون وحل العيد بنفحاته وبركاته. تقبل الله منا الصيام والقيام وصالح الأعمال وكتب لنا الرحمة والمغفرة والعتق من النيران وأعاد علينا العيد أعواما عديدة وأزمنة مديدة والأمة الإسلامية في عز وتمكين والمحن عنها قد رفعت إنه مجيب الدعاء. عباد الله إن يومكم هذا شريف فضله جل وعلا وشرفه وجعله عيدا لأهل طاعته يفرح به المؤمنون لأن الله وفقهم لإكمال الصيام
وأعانهم على العبادة والقيام وتلاوة القرآن الكريم في شهر رمضان. قال جل في علاه: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا. أيها المؤمنون عباد الله، اتقوا الله في السر والعلن، واجتنبوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. واعلموا عباد الله أن اليوم عمل ولا حساب، وغدا حساب ولا عمل. قال جل في علاه: فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. يقول المصطفى عليه الصلاة والسلام: لا تزول قدم عبد يوم القيامة حتى يسأل عن 4: عن عمره فيما أفناه، وعن جسده فيما أبلاه، وعن ماله من أين اكتسبه وفيما أنفقه، وعن علمه ماذا عمل فيه. أمي ألا تنو ألا مني تنو كاكا أمي بركة شا مالا مسا ألاي ألا ميا كافوني سيريا كانكا كانشي سباتي فوكنا سي بيسيل دونياما تلبي سبا سندو باني كوفي أما يني مسابا ألا في أي كالو كيلين دفانين دي أما توغيا منا أنغا باتو فين كي أكونون كا دفانين بلا يني منا أما تي أوتوغلا ألا موكلا أمي صلاتوني كيسي يني أفكا كي أكا تشيدين لفسامانكا على جرى محمد صلى الله عليه وسلم دم فين أفسامانو عليه أن يمر يكون صلاتك أكا عليه ركوين صلاتك عليه تشيدينك عليه الصلاة والسلام على عليه ربي صلاتك تشيدينك أكا ملكة ويرفنا بي صلاتك تشيدينك أيلي من يجوم بولي كانك صلاتك نتشيدين بينك أما يني على في كصلاة تشمك تشيدينك على موكلا oni mɔgɔ ye ciden labato ni ɲuman baara ye fo ka taa se lahara lo ma an b'a ɲini ala fɛ ka ala yafa n'u bɛɛ lajɛlen ma ala m'o kɛla ka laban ko ɲuman k'an ye ala m'o kɛla ɲɛnamaya hinɛ k'a k'an ye ala m'o kɛla saya yɛrɛ kɔ hinɛ k'a k'an bɛɛ lajɛlen ye ala m'o kɛla an bɛ alisilamɛw bi ye an ka seli don ye bi ye an ka nisɔndiya don ye bi ye an ka sawa don ye kalo kelen bato kɛnin kɔfɛ ka dumunu laminɛ k'i yɛrɛ minɛ ka bɔ dumunu ma masa ala jati kelen kosɔn k'i yɛrɛ minɛ ka ji ye i ɲɛfɛ ka min ye k'a to yen masa ala jati kosɔn ka suntigɛfɛn bɛɛ lajɛlen ye k'a to yen masa ala jati kosɔn o kalo kelen bannen kɔfɛ ala ye nisɔndiya lon d'a ma ni o le bi ye a ka kan alisilamɛw ka nisɔndiya o ka sawa o ka selidonya la nka ka dan yɔrɔw la ala y'a ɲini an fɛ ko an ye dandanyɔrɔ minnu na an kana ala ka dan ninnu déborde ala ka danw ala ka barajiw an kana a sago ala ko ni mɔgɔ min ye ale ala ka baraji sago k'i k'i yɛrɛ kun tɔɲɔ dɛ an b'a ɲini ala fɛ an ka bato ninnu kɛ togoya min na fɛn o fɛn ni o de bɛna kɛ sababu ye ka bato in tiɲɛ k'an yɔrɔ majanya ka bɔ a bɛɛ lajɛlen na ala m'o kɛla an bari alisilamɛw an ye siran ala ɲɛ an ye duumɛ an ka ala ɲɛsiranya kan ala ɲɛsiranya min tun b'an donni na sunkalo kɔnɔna na an ye duumɛ o ala ɲɛsiranya kelen kan sun yɛrɛ dokun ye o de ye ka se ka ala ɲɛsiranya sɔrɔ a kɔnɔna na o de kosɔn sun aya laban na ala ko k'an ye sun don mun kosɔn an bɛ siran ale ala ɲɛ an badi alisilamɛw an ye mafa an ka ala batow kan an tun bɛ misiri lazimu minnu na sunkalo kɔnɔna na an tun bɛ ɲuman minnu na an tun bɛ hinɛ ɲɔgɔnna minnu kɛla an badenw an ye formation dɔ de kɛ o formation in o banni kɔfɛ an kana o formation in baara bɛɛ lajɛlen ye k'a to yen hali bele an y'an bolo kɛ o formation in baara caman na ka bɛn ni an seko damayira ye an b'a ɲini ala fɛ an tun bɛ ɲuman minnu ni baara minnu la sunkalo kɔnɔ ala kana an dɛsɛ o la sunkalo kɔfɛ ala k'an fanga se an badenw an bɛ fɛ ka jɔ hadisa dɔ le kan k'o kɛ sarinankan ye k'o kɛ somɔgɔ sama ye k'o di bɛɛ lajɛlen ma an ye miiri ni hadisa in ma an ye hadisa in bila an ɲɛkun tilen an ka duniya baara bɛɛ lajɛlen na o hadisa in ye jumɛn de ye alakira alayhi salatu wasalam a ye fɛn 4 de fɔ anw ɲɛnɛ hadisa in kɔnɔ anw ka duniya koɲɛw an bɛ munumunu na ninnu de kɔnɔ
o fen nani ambade alislamaw ala cila ko nema ni kisibama ako mo shi sente na siratu ponteme la haralo personne ne passera pour partir au paradis tant que tu n'as pas répondu aux 4 questions. Nyiningali nani fiko nyiningali nani abela jani ka dafale ambade o nyiningali nani bela jani ka ti kono ni lebe jamakuru minna nyiningali nani ni bi re soro amin kono iki ka jabi pere ka lahara kono ambade alislamaw o nyiningali jona o le jumene an umurihi fima afna. À ton âge, Dieu va te demander les jours de la rétribution à ton âge. Qu'est-ce que tu as fait? L'âge que Dieu t'a donné. Si c'est 50 ans, si c'est 40 ans, si c'est 30 ans. Pendant ces 30 ans-là, qu'est-ce que tu as fait? Allah ka shimin dimani. Ika mune ke shinin kono. Anyilingali Allah bene. Hal yala. Ika shini, ika Allah chien. Ko le la ko mununtin na fawa. Ika chien Allah soso le la wa. Ala be bela jeri nyininga nima donc ambadeu ala ka shimi ndama ala ka wati min dama dunya kono occasion no awumbolo do ta kundagala surunyala do ta kundagala kaja donc o occasion mini ala ka dama anye profiter a wati kono bara nyuma wonde kela ko minu ni ame ala duen soro o kono nana oye nyiningali jonai angana ka min labene ka laharama kono ne anu umurihi fima afna ishi ika muneke ishi kuru kono nana ika bara ujumene ke ere sigi ki ka réponse laben ire ka so laharama se folo de ya donc à fort tu ne passeras jamais pour partir au paradis tant que tu n'as pas répondu à ces questions là donc ya donc à fort ko nyiningali abey ala bi nyininga donc a jabi pere depuis ame dunia nyinama ya kono ya nyiningali flane jume an jasadihi fima abla ala e farsogo min dima iye farsogo ni ya taka ke munela ile kala kambele ngoro dafani hal yala yi farsogo chiene wa ka tatouage ni dessin bobo ayro fam bela janina le wa kika fagati yale ila mogola wa ka mogo tonyo ne wa an jasadihi fima abla ala bi nyininga ifar suguna ni kala musoye ile bi goloma kolone boka bla ka mogo la fitna ile be turu le mu ki far la halaya yelma ibi kunzigi dairele ka fari yoro be bo kenema kata fani metri chamasa ganga baka yoro be tige yoro mi yire ni o kana ka sutra o laban bela jeni be kenema ya donc a foko ifar koroni ne ala sago le bala ambadeu dunya nyinama yin kana nege dunya nyinama yin kana alla marasa fala taghurrannakum alhayatu dunya kana nege inyebi farsogo nati kle kelen dron ni boni kofe farsogo na kle kelen dron ibe fili farsogo numa ine mo amunu ire dilla nyona o ire tefe ka tu koro kle kelen temani bani kofe donc farsogo ni ala le ka farsogo ndima ni farsogo kay ile kana profiter o farsogo na ka mo la fitna ka walchaw la fitna nay ambadu anya do ka foko ala ka farsogo min dama o ye nyini ngale flanay mo shi sente na siratu ponteme atanke i farsogo ni ika taka la bara nyuma ni lawa walima ika taka la bara ko jugule lawa ala bin nyini ngala la hara jolo ka fam nyal ko nyuma ndama ala mo kela aqulu ma tasma'una astaghfirullah alazim li wa lakum wa li sa'iril muslimina min kulli dhanbin wa khati'ah fastaghfiruhu innahu kana lil awwabin ghafura. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين. أمبادو أنغو نينغالي ناني نينغالي جونا إشي على بي نينغالا وكفى إفرسوه على بي نينغالي سبنا وجمعي عن ماله من أين اكتسبه وفيما أنفقه. أمبادو نيكو mo chaman be bloqué ni yoro na le mo chaman be lo ni yoro na
o le wariko ye wa an malihi dasi kelen fɛn fɛn n'i y'a ɲini duniya kɔnɔ ala b'i ɲininka la i y'a sɔrɔ cogoya jumɛn de la hali yala i y'a ɲini k'a sɔrɔ halala sira de fɛ wa walima i y'a ɲini haramu sira de fɛ walima i y'a ɲini yuruku sira de fɛ wa ton argent même 1 franc Dieu va te demander le jour de la rétribution comment tu as eu cet argent là 100 francs 50 francs 1 franc même Dieu va te demander comment tu as cherché cet argent là donc ambadou ni ɲininkali sabanan ye dɛ c'est troisième question que tout le monde répondra le jour de la rétribution avant d'aller au paradis. Donc, an ye nin ɲininkali pɛrɛ dɛ. Nafolo mun b'an bolo, an ka ɲini de, an ka ɲini yuruku sira de la wa, an ka mɔgɔw namara le wa, an ka mɔgɔw tromper le wa, k'a fɔ yɛrɛ ko haramu yɛrɛ tɛ sɔrɔ la, kuma tɛ halala ma, sabu o le ye an dalakan ye. Ko haramu yɛrɛ, an b'o le ɲini na, o tɛ sɔrɔ la, ko kuma tɛ halala ma. Donc, i y'a lɔn k'a fɔ, i ka a haramu ma ɲini k'a kɛ ɲɔgɔn kan. Nka ɲininkali b'a kɔfɛ sini dɛ. Ɲininkali b'a kɔfɛ sini dɛ. Ala bɛ tila k'i ɲininka kɔ tuguni, i k'a ɲini ten. I k'a don mun na kɔ tuguni. Wa fima anfaqahu. Wariko kungo ka bon lahara dɛ. O de kɔsɔn a fɔla ko fangadanw, o bɛ don alijinɛ kɔnɔ sini kiyama san bayiri ka caman ka sɔrɔ nafolotigi ma don. Parce que nafolotigi ka kungo ka ca. Ale k'a ka wari ɲini ten, o ye kungo dɔ ye. Wari yɛrɛ fana donla mun na o fana ye kungo wɛrɛ ye tuguni. Comment tu as eu cet argent là? Cet argent là aussi tu as financé sur quoi? Hali yala i ka wari in tale o ka taa don jurumukow le wa dɔnkow le la wa ala sɔsɔkow le la wa ɲɔmɔgɔyakow le la wa sungurutigɛkow le la wa? An badi alisilamɛw an y'an janto nin yɔrɔ in na dɛ, an y'an hakili to nin yɔrɔ in na. 5 francs que tu as, Dieu va te demander comment tu as eu cet argent là et tu l'as financé où encore? Ɲininkali fila le bɛ wolo ni ɲininkali kelen kɔnɔ. I y'a nafolo kun kɔrɔ, i k'a ɲini di, i k'a don mun na? An badenw a ye ɲininkali an y'a jaabi pɛrɛ dɛ. Bɛɛ lajɛlen bɛ ɲininka la. A fɔra b'o ɲɛ kelen ma. Ɲininkali 4 na ni o ye a laban ye, o ye karamɔgɔw ta ye, o ye dɔnnibagaw ta ye. Wa ani ilmihi ماذا عمل فيه؟ ala be kalangebaga ɲininka dɔnnibaga ɲininka sini kiyama a ye lɔnni min d'i ma sagesse que Dieu t'a donné, est-ce que tu as utilisé cette sagesse là pour arrogance ou bien pour tromper les gens pour que tu puisses avoir l'argent des gens? Est-ce que ala ka sagesse min d'i ma, ala ka lɔnni min d'i ma, i ka lɔnni ni i ka tale ka mɔgɔw lafili wa walima i ka kanda sira le yira mɔgɔw la walima i ka lɔnni tale k'a kɛ yɛrɛlabaya ye ka yanga mɔgɔw sanfɛ wa ani ilmihi madha amila fi walima ile yɛrɛ tun kɛra le ile bɛ mɔgɔw ɲɛmaruya ni lɔnni kuma ye nka ile yɛrɛ t'a kɛ. Lɔnnibaga caman labana ta ni dɛ, a k'a kalan k'a lɔn ale yɛrɛ b'a fɔ mɔgɔw ɲɛnɛ nka a t'a kɛ. Ala ka bani sarakaw a ka dɔnnibagaw dɔw danga ka bɛn ni nin ye. Kanu la yatanahuna munkarin fa'alu. A karamɔgɔw a lɔnnibagaw olu bɛ mɔgɔw ɲɛmaruya k'aw ye nin kɛ nka olu yɛrɛ t'a kɛ. O bɛ min fɔ mɔgɔw ɲɛna olu yɛrɛ b'o contraire kɛ. Donc kalankɛbaga n'a fɔra ko kalankɛbaga a tɛ ko mɔgɔ min taara duniya diplôme bɛɛ ta dɛ. I ka min kalan lɔ min na k'a lɔ karamɔgɔw ka min f'i ɲɛna k'a fɔ k'a tɛ bɛn n'i k'o lɔ ile kɛla o karamɔgɔ de ye. Donc ile kana fɛn fɔ i bɛ taga o contraire kɛ kɔ tuguni. Ile k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna ko ɲɔmɔgɔya man ɲi k'a sɔrɔ e yɛrɛ ɲɔmɔgɔyakɛla tɛ yen. Ile k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna ko nkalontigɛ man ɲi e yɛrɛ ɲɔgɔn nkalontigɛla tɛ yen. Ile k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna ko yuruku man ɲi e yɛrɛ ɲɔgɔn yurukula tɛ yen. Donc an badi alisilamɛw ni ɲininkali 4 bɛɛ lajɛlen ka ɲininkali 4 labɛn ka ni durusi ka bila i kɔnɔ k'o minɛ k'a to i kɔnɔ k'a kɛ i yɛrɛ ladinɛ ye k'a kɛ i somɔgɔw samana ye fana. A ɲininkali joona ala b'an bɛɛ ɲininka an si hakɛ la. Ala bɛ tila k'an ɲininka kɔ tuguni a ye farisogo min d'i ma i ye farisogo nin labaara le mun de la? Ala sɔsɔko le la wa walima ala janyanko le la? I ka farisogo nin ala ye kɛnɛya min d'i ma i k'a ta ka ala bato ka sun don ka nagafilaw seli le wa? Ala bɛ tila k'i ɲininka kɔ tuguni i ka nafolo ma
ika nafolo ni ɲini di ika don mun na a fana b'o ɲɛ kelen ma ɲiningali naani na a laban dɔnnikɛbagaw i ye fɛn min kalan k'a dɔn walima i y'a mɛn dɔnnibagaw fɛ ala b'i ɲininka a la o dɔnni min ni a b'i yɔrɔ nin i ka mun de kɛ n'a ye i k'a labaara mun de la hali yɛrɛ e ka fɛn fɔlen mɔgɔw ɲɛna e yɛrɛ t'o baara wa walima i k'i yɛrɛ bonya mɔgɔw ma le lɔnni nin kɔnɔ wa an bari alisilamɛw ni ɲiningali naani an ye ɲiningali naani labɛn an b'a ɲini ala fɛ k'an ka batow minɛ ma an ma ala m'o kɛla an ka su mun don k'a minɛ ala m'o kɛla an ka kuranakalan mun kɛ k'a minɛ an ma ala m'o kɛla an ka nafila mun seli k'a minɛ an ma ala m'o kɛla an ka sarakatu mun bɔ an b'a ɲini ala fɛ k'a bɛɛ lajɛlen minɛ an ma ala m'o kɛla sunkalo caman bɛ ala bolo k'a bila an sen kɔnɔ ala m'o kɛla labanko ɲuman k'a k'an ye ala m'o kɛla k'o kɛ k'an sɔrɔ sɔrɔtigiyala ala m'o kɛla k'o kɛ k'an sɔrɔ kɛnɛyala ala m'o kɛla k'o kɛ k'an sɔrɔ dentigiyala ala m'o kɛla k'o kɛ k'an sɔrɔ musotigiyala ala m'o kɛla k'o kɛ k'an sɔrɔ cɛtigiyala ala m'o kɛla an b'a ɲini masaba alahu subhanahu fɛ an ka jamana ka basigi don a kɔnɔ ala m'o kɛla an dafi jamana bɛɛ lajɛlen ka ta burukina ka taa se niger ka taa se laginɛ ka taa se mali ka taa se liberiya ka taa se nigeria ka taa se togo ka taa se benin an dafɛ jamana bɛɛ ka gana nugu bɛɛ lajɛlen fara kan an b'a ɲini ala fɛ ka basigi don a bɛɛ kɔnɔ ala m'o kɛla alisilama kana ka dugawu kɛ i sigiɲɔgɔn ye n'i sigiɲɔgɔn laganfiyara i bɛ lafiya n'i sigiɲɔgɔn ma laganfiya e tɛ laganfiya dɛ an b'a ɲini ala fɛ ka basigi don ni jamana nugu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ala m'o kɛla ka basigi don jamana nugu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ala m'o kɛla an bɛ folikan kɛrɛnkɛrɛnnen di misiri dɛmɛdɛmɛbaga bɛɛ lajɛlen ma ka dugawu kɛ o ye fana mɔgɔ mɔgɔ y'an dɛmɛ k'an bolomagɛn sunkalo kɔnɔ ni suntigɛ ye o ni an ye kibaruya minnu lase k'a fɔ ko k'an bolomagɛn an b'a ɲini masa ala fɛ k'a bɛɛ lajɛlen sara hɛrɛ la ala m'o kɛla k'a bɛɛ lajɛlen sara hɛrɛ la ala m'o kɛla fɛn fɛn ye dasi kelen bɔ ka don ala ko la an ka min lɔn an ma min lɔn an b'a ɲini masaba ala fɛ k'a bɛɛ lajɛlen sara hɛrɛ la ala m'o kɛla mɔgɔ mɔgɔ bɛ cɛsiri la ala ka diinɛ in dɛmɛ sira kan an b'a ɲini ala fɛ k'a bɛɛ lajɛlen sara hɛrɛ la ala m'o kɛla k'a bɛɛ lajɛlen sara hɛrɛ la ala m'o kɛla labanko ɲuman k'a kan bɛɛ lajɛlen ye ala m'o kɛla an baden mun taara umra la umra nafa ka bon sunkalo kɔnɔ kosɛbɛ an b'a ɲini ala fɛ k'o ɲuman segin an ma ala m'o kɛla k'o ɲuman segin an ma ala m'o kɛla o ka bato minɛ o ma ala m'o kɛla o ka dugawu mun kɛ o yɛrɛ ye o ni anw ye an b'a ɲini ala fɛ k'a minɛ an bɛɛ lajɛlen ma ala m'o kɛla an b'a ɲini masaba ala fɛ ale de b'an bɛɛ lajɛlen haminako lɔ k'an bɛɛ lajɛlen haminako nɔgɔya ala m'o kɛla k'an bɛɛ lajɛlen haminako nɔgɔya ala m'o kɛla garijɛgɛ sanuman caman bɛ ala bolo ka suru an kan ala m'o kɛla ka suru an kan ala m'o kɛla garijɛgɛ tiɲɛ an b'a ɲini ala fɛ k'an bɛɛ lajɛlen kisi ka bɔ a ma ala m'o kɛla k'an bɛɛ lajɛlen latanga ka bɔ a ma ala m'o kɛla duniya maloya k'an kisi ka bɔ a ma ala m'o kɛla lahara maloya k'an kisi ka bɔ a ma ala m'o kɛla an bana batoba min na nin ka baara ka makara an ye ala m'o kɛla ka makara an ye ala m'o kɛla an badenw sundo ma ban sunkalo kɔni banna nka sundo bɛ yen tile 6 sun bɛ yen an ka n'an jigi tigɛ ala ka hinɛ la san nata bɛ maa min sɔrɔ ala dɔrɔn de b'o dɔn an ye tile 6 sun an y'an janto a la an kana fɔ k'an ni sunkalo farantogo ma ɲɛ donc k'an t'a bɛɛ sara silama bɛɛ ni sunkalo farantogo ɲɛna sabu sunkalo nana le k'i m'i ko k'i saniya k'i bɔ i jurumu na fɛn min nana k'i m'i ko k'i saniya k'i bɔ i jurumu na i n'o farantogo kɔni ɲɛna hali n'a sɔrɔ ɲina kɔni ayiwa tile ka caman kɛ mɔgɔw la nka nin bɛɛ lajɛlen ye jurumu yafa an b'a ɲini ala fɛ k'a kɛ jurumu yafa ye an ma ala m'o kɛla اللهم تقبل منا صيامنا وقيامنا واغفر ذنوبنا اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والغنى والعفاف يا رحيم يا رحمن اللهم خذ بنواصينا للبر والتقوى اللهم خذ بنواصينا للبر والتقوى اللهم أجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة ربنا لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا إلى أحد من خلقك اللهم أصلح لنا شأننا كله اللهم أصلح لنا شأننا كله اللهم أصلح لنا شأننا كله اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك وبك ومنك صل اللهم على سيدنا محمد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سلام تقبل.
Ala san wɛrɛ d'an ma Ala k'an laban ɲɛ alhamdulilayi.